Assalamu alaikum. An balima abonnew cɛ fara muso kan, n b'a fɔ aw ma k'aw ni sɔgɔma. Aw balimancɛ, aw kɔrɔkɛ, aw dɔgɔcɛ, dɔw facɛ, dɔw dencɛ, ani dɔw ka karamɔgɔ, ani dɔw fana ka kalanden. N'o ye ne Maître Badara Ali Badini di Sabari Kaɲ. Inshallah sɔgɔmada in na n bɔra ni ala tɔgɔ belebele dɔ ye ko minnu o jansa aw fɛ yan n'ala ka diɲɛ ye. Ni ala tɔgɔ jumɛn de ye? Ni de an b'a fɔ a ma ko bɔgɔbali. Awɔ, bɔgɔbali bolo tɛ jigi dɛ. Maa o maa y'a kɔrɔbɔ k'a bolo kɔrɔta k'a b'a jigi, k'a bolo bɛ ja ka to sanfɛ foyi t'a bali. A tɛ se ka foyi kɛ fiyewu fo n'i ye ninnu haya ninnu kalan siɲɛ 3 ka sɔrɔ ka i jan k'a fara tolo kun. N'o kɛra a b'a yɛrɛ sɔrɔ, n'o tɛ a bolo bɛ ja ka to yen foyi tɛ se k'a bolo jigi bele. Awa, muru fila fana de don, parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ mɔgɔ sɔgɔ ni muru ye walima i bɛ bese kɛ ka mɔgɔ tigɛ n'a ye, i bolo de bɛ jigin. I ye bese kɔrɔta yɔrɔ min na, i bolo ni bese bɛɛ bɛ ja ka jɔ yen. Hali san 10 i jani bɛ to yen, foyi t'i bali. Mɛlɛkɛw b'i minɛ k'i jɔ, ruhaniw b'i minɛ k'i jɔ, foyi t'i bali. Foyi t'o bali fiyewu. Ala sɔnna ka kɛ. Ni ala tɔgɔ ye n'a b'o baara de kɛ, a partagera ka ban. An ka page sanfɛ an y'a partager ka ban, parce que n y'a fɔ a ɲɛna ko groupe bɛ n bolo, n'o ye groupe 2 ye, Telegram kan ani WhatsApp kan. Ala tɔgɔ sugu ninnu a ka d'an ye an ka bɛɛ lajɛlen tila aw ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn an ye ala tɔgɔ jɔjɔli dɔ tila aw ye YouTube sanfɛ yan page nin kan. A y'a ta k'a baara, a k'a tiɲɛ ye. A kɛra sababu ye maa jɔjɔli dɔ bɛ groupe sanfɛ bi. N'an bɛ nkalon tigɛra n'an tɛ nkalon tigɛra, olu maaw donna groupe sanfɛ. Nimisani no bi ko hali olu t'u ka don depuis a daminɛ ma. Sabu olu bɛnn'o yɛrɛ kan, o mɛnna o yɛrɛ kan. Bi fɛn caman tɛmɛna olu kɔfɛ. Maa si ma yɛlɛ groupe sanfɛ f'a ka nimisa. N b'aw ladi, n b'a ɲini aw fɛ, a ye jija a bɛ taa yɛlɛ groupe sanfɛ. Ni ala tɔgɔ min filɛ nin ye n'an b'a kuma fɔra, a tilana kunna sini sɔgɔma. Donc n bɛ fɛ ka mun de fɔ aw ye, a ye jija a bɛ yɛlɛ groupe sanfɛ. N'aw yɛlɛla kalanbulon de don, ala tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen an bɛ mɔgɔw kalayara. An bɛ ala tɔgɔw di, an bɛ mɔgɔw kalan moriya yɛrɛ ɲuman, a kɛcogo ɲuman, ala tɔgɔ gundo minnu tɛ ye yɛrɛ fiyewu fiyewu i ɲana yɛrɛ, i t'a kuma mɛn janko k'a ye i ɲana. A bɛɛ de bɛ ka kalan. Ka moriya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ moriya la, n ko gundo de b'o fana na. Gundo de b'o la. N'o tɛ n bɛ se nasi bɔra n bɛ se wurudili la, i bɛ wurudili kɛ fo k'i tigɛ i bolo kumaden mɛsɛnya. Kɔgɔ tɛ bɔ nan na dɛ. Gundo de bɛ k'o la, o tɛ se ka ɲɛfɔ yan. Ninnu ala tɔgɔ sugu ninnu a ka d'an ye an ka d'aw ma YouTube sanfɛ yan, mais n'i y'a di denmisɛnninw mana ta k'a baara k'a ye k'olu yɛrɛ kɛra cɛ ye ka ban, foyi t'o jigin o hakili la, bandiya ani sonyɛni, o la an tɛ se ka ninnu di yan dɛ. An b'aw ladi a ka taa groupe sanfɛ, ni ala sɔnna a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen a yɛrɛ ɲɛ. N b'a fɔ aw ma aw ni ce, aw ni baraji, n bɛna WhatsApp numéro bila commentaire la. Aw salamu alaikum.